Ambalma wani yangma bikibara mambulo kala sama o de ko karido ni o bena selicini ma o koni ale duna sirabaga kasara mun kɛra Bamakɔ kɔnɔna na kunnafoni y'a yira k'a fɔ kɔni ko o ye maa 4 ni tanya anina wa ko maa 95 ko olu fana jogina o kunnafoni bɔra direction régionale de la protection civile ni o ye pompiers ka ɲɛmayaso ye a bɔra o de yɔrɔ olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu ye bɔli min kɛ nin don in na ko bɛ taa fo 59 na ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ ko mɔgɔ kɔni tora nin na walima minnu jogina nin ko in na sirabaga kasara la ko olu kɔni bɛɛ ye moto bolilaw de ye ko k'a d'a kan kɔni ko nin waati in na ko mɔgɔ caman bɛ yen minnu kɔni tɛ moto boli dɔɔni kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko hali bi kɔni ko min ye ɲina saya ye sirabaga kasara la Bamakɔ kɔnɔna na ko o kɔni a dɔgɔyara ka tɛmɛ salon ta kan waati kelen na ko k'a d'a kan ko salon ko mɔgɔ 7 ko de sara la wa ko mɔgɔ 100 ko o jogina na min ye direction régionale de la protection civile ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko u b'a ɲini Bamakɔkaw fɛ k'u ka motow boli dɔɔni ko k'a d'a kan ko sira kan kɔni ko kasara caman kɔni ko bɛ se ka sɔrɔ a kan o tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ ko bi de min ye monseigneur Jean Zerbo ye ni ale ye chrétien catholique ka chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔ ye ale de kɔni kan ka kɛ cardinal ye Rome kunnafoni y'a yira k'a fɔ kɔni ko min ye maa kɔfɔlen yɛrɛ k'a kɔni bɛna se Rome bi ni ka kɛ cardinal ye kunnafoni kun y'a yira kɔrɔlen k'a fɔ kɔni ko min ye a ka santé ye ko tun bɛna bali ka ta yen ko k'a d'a kan ko a kun fari man d'a la kosɛbɛ nka kunnafoni y'a yira k'a fɔ bi kɔni ko a bɛna se ka taa ko k'a d'a kan kɔni ko a nɔgɔyalen don wa fɛnɛ ko min tun ye kunnafoni kɔrɔw ye k'a fɔ kɔni ko a sen bɛ se ka sɔrɔ ko la min ye k'a fɔ ko wari dɔw kɔni kɛlen b'a bolo ka dogo yɔrɔ dɔw la ko nin si tɛna bali ka se nin yɔrɔ in na ni ka kɛ cardinal ye hakilina jiginna cardinal tɛ dɔwɛrɛ ye o ye maa ye maa min bɛ taa papu fɛ papu ye chrétienw ka diinɛ ɲɛmaaba de ye min bɛ taa u fɛ diɲɛ fan caman ka bila a kɛrɛfɛ ka baara kɛ a nɔfɛ nin kɔni ye fɛn ye min ye fɔlɔ ye Mali kɔnɔna na k'a d'a kan maliyɛn foyi ma deli ka kɛ cardinal ye fɔlɔ nin kɔni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi aw ni ce aw ka kulomajɔ la